démocratie kɔrɔ ko la séparation des pouvoirs. Kadija n'a ye nin fɔ mɔgɔw minnu b'a lajɛ u b'a fɔ ko o kumana a bɛ ka nin fɔ ka da dalili jumɛn kan sabu sariya sunba in na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw ma don a kɔnɔ k'a kalan dɔw yɛrɛ t'a kalan dɔw y'a dɔn an ka jamana kɔnɔ maa caman bɛ yen o t'a yɛrɛ bila nin bɛɛ la nka aw minnu b'a ɲɛ dɔn k'a fɔ mɔgɔw y'a ko jamanakuntigi bɛ ayiwa fanga de bɛ bɛɛ de bɛ k'a kɛ ale ka don chapitre bɛ yen o chapitre des présidents bɛ yen dalu gɛlɛn minnu bɛ yen a b'a kɔnɔ ko président de bɛ c'est-à-dire i b'a dɔn u bɛna deuxième chambre ko kuma de bɛ constitution in kɔnɔ o ye ko ka sénateur sigi wagati min na aw yɛrɛ assise min organisé assise y'a fɔ a ka recommandation kɔnɔ ko il faut réduire le train de vie de l'État ko c'est-à-dire état sariya fanga yɛrɛ an bɛ musaka minnu don an ka fanga yɛrɛ la ko ka dɔ de b'o la k'a jigin i m'a ye hali assise kɔnɔna la a fɔra ko ka gouvernement yɛrɛ à nombre de ministres déterminés dɔw yɛrɛ ko k'a kana tɛmɛ 25 kan donc au moment où an bɛ k'o kɛ an bɛ sénateur an bɛ ka taa sénat créer président bɛ sénateur dɔw nommé président wa deuxième chambre dɔw bɛ nommé dɔw bɛ élu olu bɛɛ bɛ fɛn kelen kɔnɔ ni sariya sunba kelen kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko le coup d'état est un crime imprescriptible n'o ye a article 187 ye mais 188 ko coup d'état fɛn fɛn kɛra ko fo ka na se an bɛ wagati min na ma ko yafa ka ko bɛɛ ma wa mɔgɔw tɛ nɔ minɛ la loi n'a point d'effet rétrospectif c'est-à-dire a bɛ effet kɛ avenir de la est-ce que o yɔrɔ la o tɛ pour que ka jamana basigili ɲɛɲini de kɛ walima ko minnu kɛra segin ka na ko ma an ka yafa ɲɔgɔn ma ne tɛ sariya sɛbɛnbaga ye dɛ mais n b'a dɔn ko la loi est impersonnelle sariya tɛ se ka ta k'a personnaliser k'a bɛn mɔgɔ dɔw ma o tɛ se ka kɛ constitution tɛ se ka ta k'a kɛ taillé sur mesure k'a bɛn mɔgɔ dɔw ma o tɛ se ka kɛ. e bolo sariya sunba in mɔgɔ ko e bolo mɔgɔ ko de b'a kɔnɔ. mais mɔgɔ ko de b'a kɔnɔ o a yɛlɛmakun ye mɔgɔ ko de o ni mɔgɔ ko tɛ hali n'i ye argumentaire lamɛn mɔgɔ minnu bɛ kuma la bi n'u b'a fɔ oui n'u m'a fɔ n'i ye sariya sunba ta i ye Asimi Kunnawolo u b'a fɔ n'i ye sariya sunba ta i bɛ don aridinɛ kɔnɔ n'i ye bilenman ta an balimakɛ dɔw yɛrɛ y'o fɔ n'o ye fɔnba ye ko n'i ye bilenman ta ko ye jahadi de ko i bɛ don jahanama kɔnɔ ko n'i ye jɛman ta ko jɛman ko mais Mali drapeau ye vert jaune blanc de wa vert jaune rouge de don olu yɛrɛ ye Mali c'est-à-dire u yɛrɛ ye Mali yɛrɛ kunkanko kuma décider k'a kɛ non ye nin constitution ko in na k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ ma bɔ a kalama Mali drapeau ye jumɛn ye vert jaune rouge et dire que rouge yɛrɛ ko ye jahadi de o ye jahanama kɔnɔfɛn o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka nin kuma fɔ est-ce que a b'a dɔn yɛrɛ ale yɛrɛ ka drapeau couleur ye jumɛn kelen wa rouge min b'a la a kɔrɔ ye mun ye parce que drapeau in vert ye mun ye bɛɛ t'a dɔn jaune ye mun ye bɛɛ t'a dɔn rouge yɛrɛ ye mun ye o t'a kɔrɔ dɔn o de la an b'a fɔ ko ni jamana binna c'est-à-dire i b'a dɔn ni jamana binna dugumafɛn bɛ kɛ sanfɛfɛn ye o de bɛ na ni jamana tɔ coronni donc moi je dis c'est-à-dire constitution min filɛ nin n'an bɛ k'a ta bi a bɛ na mun de yɛlɛma malidenw ka gɛlɛya la kuma jumɛn bɛ f'i ye ko non k'a b'a kɔnɔ ko cɛ ni muso k'olu de bɛna furu cɛ ni muso de bɛna furu cɛ ni cɛ delila ka furu yan de muso ni muso delila ka furu yan de ni ye argument ye nka ko de kɔngɔ min bɛ malidenw na a bɛna mun ta ka bɔ a la lakanabaliya min bɛ malidenw kan a bɛna mun ta ka bɔ a la gɛlɛya jugu min bɛ malidenw kan bi a bɛ mais ni kuma ninnu u yɛrɛ ban o. ayiwa Kadija waati min dir'i ma o sera an bɛ tila ka kuma lase ma min ye Usumani Tarawele OMT ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ bɛ sen na n'o ye campagne yɛrɛ ko fɔ an ye k'a fɔ kununko yɛrɛ minnu ko k'u sɔnna n'u ko ko oui u taara ayiwa stade 26 mars fa dɛbɛdɛbɛ ayiwa ka se ka ayiwa u ka hakililaw di aw yɛrɛ bi na aw ka miirina ye mun ye campagne ko k'a taabolo bɛ cogo di jamana kɔnɔ wasa bɛ a ko la wa. Jalo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mais Ala fo ka barika da bi juma ye bi bato minɛ don yo bi a kɛ don ye n bɛ dugawu kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana in basigi Ala ka barika don jamana dirigeants na Ala ka jamana don barika minɛbagaw la an'a jamanadenw yɛrɛ la min ko debatteurs fo m'aw yɛrɛ fo ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la et anw ye M5RP siga tɛ mun na mun nana transition ye on s'est dit haut et fort
on ye jamanaden faamaw yɛrɛ jɔkulu kɔnɔ n'u ye fanga dɔ bɛ fanga mun n'a kun ye kɔngɔni minɔgɔ di jamanadenw ma k'u bila gɛlɛya kɔnɔ Jalo ni révision mun na kɛ tan an ka laɲini don malidenw sɔnna ka don a la assise nationale la transition ka laɲini tɔ ka constitution falen ayi galon don malidenw ka laɲini don ka constitution falen assise nationale la maliden bɛɛ ka bɔ togoda la ka na commune la ka na sigida la ka na dugumisɛnninw na ka na duguba la ka na jamana yɛrɛ kungo la bɛɛ bɛnna kan o parti politique Mali la mun b'a fɔ constitution kɔrɔ ma kuma sera a dan na ten an ye denni yan anw ma taa anw bɛ FFD la parti minnu taara u bɛɛ ko k'a falen a bɛ falen a tɛ falen question bɛ yen minnu b'a fɔ constitution man kɔnɔ an bolo bi o pas permettre an bɛ constitution sugu jumɛn kɔnɔ est ce que an bɛ transition min kɔnɔ u kunkolo ka baara kɛ wa est ce que o transition bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ mais mesure exceptionnelle la condition fila de bɛ yen bi parce que charte bɛ yen mɔgɔw kana kuma u kunfɛ u ka kuma ni ko nɔ ye jamanadenw bɛ jamana san o de bɛ bila jamana sanfɛ jamana bɛ mara n'olu ka hakilina de ni jamanadenw bɛnna mun kan jamana bɛ mara n'o de ye malidenw hakilina jamana bɛ mara n'o de ye jama n'i ko mun i bɛ jama de b'i kɔ i sago bɛ kɛ minnu bɛ kuma kuruta ko kan kuruta kɛlɛ bɛ bɔra kɛ taa fɛ yan en 2019 en 2018 condition kura man ko b'o mun fɔ yan o y'a fɔ yan tile kelen se ka fara député ka mana kan tile kelen fara o le coup d'état constitutionnel droit la o do Ibrim Boubacar Keïta tun bɛ minɛ mɔgɔ minnu ma ko tun bɛ minɛ o de ye coup d'état ye ka jamanadenw ka hakɛ minɛ u la i bɛ k'a minɛ a sɔrɔ a ye coup d'état kɛ déjà parce que a y'a kɛ a don a sɔrɔ armée de b'a kɔ marifa de b'u bolo mais o man boli ka bɔ an bɔlen fana u ye marifa tiɲɛna misiriw kɔnɔ yɔrɔw la an sara dɔw taara kaso la dɔw ye Mali yɛrɛ bila mais an ye kɛlɛ kɛ tiɲɛ ni danaya kan ni malidenw kan kɔ mɔgɔ fila mɔgɔ duuru tɛ bɔ donc condition min bi n'i y'a mɛn condition yɛrɛ fɔlɔ mun don jamana yɛrɛ maracogo a ye mara cogo min na o de don malidenw y'a ye k'a fɔ an bɛ mun kɔnɔ bi san 30 tɛmɛnen kɔ a ye mun ɲɛ a ma mun ɲɛ an y'a ye ka tiɲɛ ta bonya n'a ka ɲuman ye an bɛ crise min yɛrɛ kɔnɔ a nɔba b'a la mais pour que an bɔ crise kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ an bɛ komi an bɛ transition na mun yɛrɛ tun b'an an bɛ mun kɔnɔ bi transition wɛrɛ nana n'o ye 92 a nana n'a ye cogo di u b'a kalama conférence d'entente de kɛra malidenw sigira ka kuma mais a condition a hakilina bɔra min u y'a bɔ kɔkan ka na cɔn kan a n'an ka tabiya tɛ bɛn a n'an ka danbe tɛ bɛn mais zena ta malidenw n'u sigi ka bɛn a kan a ma taa ɲini fan si mun n'an ka tabiya bɛ mun n'an ka danbe bɛ an bɛ kuma min na bi an bɛ minɔgɔ min na bi an bɛ insécurité min na bi mun de bɛ se ka kɛ mun tɛ se ka kɛ est ce que an ka kan ka don ba la kan wa a man ɲi an ka wali problème ninnu b'a la réforme ninnu ka k'a la musow ka taaɲɛ a bɛ sabati cogo min na jugo gɛlɛn b'u la a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na insécurité min bɛ an bɛ se ka mun de kunbɛn a la kɛra malidenw de fɛ an m'an waso ne ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o y'an donnen fɔn kɔnɔ sinon fɔlɔ a tɛ kɛ a bɛ kɛ an tɛ mɔnɔ kan an tɛ an da mɔgɔw la bilen parce que date fɔra wa n'ala sɔnna ma a bɛ kɛ inshallah. Ayiwa minnu ko k'u sɔnna don an y'a ye wulikajɔ kɛ kunun nka an ye kibaruya minnu mɛn k'a fɔ ko samedi 26 mars la kunun ko maa caman ma ye kɛnɛ kan o bɛ se ka mun de yira minnu ko u b'a kɛ a dɔw bɔra faut que mɔgɔw k'a faamuya n ka pression d'u ma mɔgɔ mouvement caman classe politique caman société caman ko o bɛ wuli la Mali fantan naani bɛɛ la M5 ka bɛ wuli la n'a ye M5 ja sini a b'a ka meeting kɛ a b'a kɛ n'a ka moyen a b'a kɛ n'a ka jama ye o de ye wuli ye minnu bɔra maliden dɔw de don classe politique dɔw de don u bɔra u ye maliyɛnw invité ka taa 26 mars la u taara n'u ŋaniya jira u y'a décidé mardi u bɔra kunu jeudi 48 heures u hakilina ye min ye u fila ye min ye jamako tɛ malidenw ka faamuya ni ye condition ye c'est la première fois dans l'histoire a ka kɛ Mali kan bɛɛ la ka di malidenw ma dogonan tɛ transparence don parce que e tɛ se ka mɔgɔw mara ni sariya ye sariya min u t'a dɔn ça c'est très grave on est sonna quand tu es transparent i bɛ don jamanadenw kan i bɛna mun k'u kun u fila ye min ye jama bɛnna mun kan i bɛ taa du kan un à un k'a f'u ye an b'o yɔrɔ la meeting min kɛra alhamdulilayi ne b'a fɔ meeting réussite don le plus important message bɛ ka passer ça a été très bien passé mais minnu y'a kɛ a kɛra cogo di a ma kɛ cogo di o ye débat wɛrɛ minnu tɛ fɛ ka engagé o la sinon anw bɛ yen anw dɔnnen n'anw bɔra malidenw b'a lakale mais minnu b'a fɔ non i t'a si ye mun bɔra bɛɛ b'a fɔ débat plateau
sokono mais mo te bo mate mo te bi no fait fin ma c'est ama kunche campagne ma ama kuncha da na debu folo ya balide ate kere kumunu ga demonstration force ira a chama ya fon anya chama nga point de presse la me fo bi do re ko boulevard be kakam bela o ta yele ma ka pale la kitire o jama anyo ya ni o fio ni M5 ntora sokono ou bien kalo kono on be mu yan ta soro mais on yanga demonstration force ira kare Ibrahim Bouar kete la mal do re bané la tensa so yo contre marche organisé mo ko wolon la ma boka tout la me on me bo dunguru mo ko be ga sa marfa bo bolo shawu be bora o ma mo ko la ekle kan be do kasola o ma mo ko la ekle c'est bien que ni mo do yin mum no nina o ta bla mo ko ouf la wakil na wakke est-ce que OMT ka ningala est-ce que akan constitution ko atika ke mo ko ou bien est-ce que bibina jamana ko kuma yere be fe ne ko sisa nunu bora nunu mabo non mi ka fa mun ko no mo do fora o mo ko ani mo ko de ibe bo ga demonstration de force ida ka yere fa mal don ta fe mun ko mal don ba fe o bo ko demonstration de force ida o mun mo fa ay bo aka ida ba fe ka damu de un e ko mo ko c'est étonnant hein ni condition me rétabli to comme na président est bewele munu sona kana uski u ye mu fo benangara en deuxième tour parce que naka sigin tukuni et pourquoi partout do compter folo la o yero to flana na o mo te chima bla muma condition ma encore ta condition o kala mo ko dai 92 mo ko dora kasola u ku te condition fait ka do kasola mo ko na ka tunia u ku ta fait 92 a fora à partir do yero ti la te keleble partout do mo ko ta kasola mais depuis kurutan kera ibekala mam ko ka fa amnena parce que atala mam ko amnena pas côté condition na o kala 92 mo ko jamana histoire ni ga don condition impose la 92 mo ko kuna mon non ou empêchera wa campagne ka d'accord mun te histoire kala ma fuye sidi touré minye anya ka fo bamako ya kona min jate mine o de ka fo yere ko fo sinsini mbari do bamako ya ngai kibara minu soro e ka fo nga marabolo konna la do yere te campagne ko kalama anye kibaraw soro ka fo ko referendum ko yere do ku senta la sabu ko aywa kala tatsika ke olu ka yorola ni chugala bamako doron de mali wa ou bien aw ye mun famia ni campagne ko na élection référendaire be se ka ke ni la halan nun ko na la wa yalo ka nyinigali di aranye aywa yani mbe ka ni makai mba jabi maje do be aywa OMT ka makan kono mba ise ka doni fola ni ya alame aka kuma kan kono na iba santi ka foko majiginta kono ko komi iba folu ye malim na keleke rodla e nine OMT anye ibe ka kele ya en 2017 ante abana anya kele kada kunjumenga ko parce abe fika constitution mon bolanga kaya maga fanga dedo fanga be taraka di président de la république ma anya kele kaya akele laban anya soro rodme système ka siezi an be fek aso finality akuma labana yoro jume bama ko dugutigi la kaw fi ko ko ta kuma ibe ka fait pour que aka projet retiré en 2001 wa soro parena be assemblée nationale kono président Alpha Omar Kunare akuma fait ka révision ke on de encanto ka fuko ewa ni révision ni se ka boloda ka dakan MPR ani sinidi no yi ka patron bi patron ka parti ni be fait ko o jansa ango ku uti assemblée kono ngo révision ntisekake ango Alpha Mangaka projet retiré à la veille de la campagne référendaire président Alpha Omar Konaré a révision ni constitutionnel a ka projet retiré constitution nye munye jamana deun ka hake ani jamana deun ka nganga munke nos droits et nos devoirs anga bilasigi ananga sininye sigi an deun na modeun anan fufafu ulu ka dina tige kuma de do o donc ni madamani farakara nyanga ko parce que awie jamana mena à la suite d'un coup d'état abina constitution ta kabino choron jamana den kuna ate mo lame bi mamunu be ko kan ni sogo yira majigi kono ay mo ko lame constitution a teta de la américain nya ate de la atna boli américain ko ate boli français ko abe boli malien de kan et tu sais ka foko bi ko imama et maintenant kulute mali denye it se ka fo bi ko parena côté mali denye it se ka fo bi ko senasi ko o te ulute mali denye ko kodem kulute mali denye anga nyalame bunya kono karama kono anga sigi anga bekola amma fo ka fo ko constitution ni ko qur'ane kolore do
an m'a fɔ k'a fɔ ko constitution in ni ko bible de don an ko simplement an bɛ waati mun na nin t'a waati ye kelen filanan ayiwa constitution in ni a bɛ ka kɛ c'est-à-dire que dans un cadre non consensuel an ka sigi an ka bɛn ko la an ka constitution dilan a ka kɛ bɛɛ fɛlako ye mais ni maa dama ni bɛ yen nɔ ko parce que aw ye coup d'état kɛ aw ye assise nationale kɛ yan nɔ assise ninnu na mais an b'a fɔ k'a fɔ ko k'aw bɛna constitution falen a tɛ assise fansi o de kuma fɔra a tɛ a kɔnɔ assise de y'a fɔ ko constitution falen a t'a kɔnɔ a tɛ se k'o fɔ an ye kɛlɛ kɛ ko dɔw kama yan nɔ en 2017 an tɛ a banna ne ni OMT kelen ani Kadija an ye IBK kɛlɛ ka da mun kan an ko a bɛ ka sariya sunba mun a bɛ fɛ ka mun dilan k'a coro jamanadenw kunna a bɛ fanga fanba de ta k'a di président de la république ma OMT tɛ se k'a fɔ ko nin tabali in kɛrɛfɛ k'a fɔ ko ayiwa ko nin constitution in k'a ni IBK ta fanga ale bɛ fanga mun di président ma IBK ta IBK ta to kɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko jamanakuntigi tɛ se ka to a yɛrɛ ma ten n'a ye ko kɛ min ma diya jamanadenw o yɔrɔ b'a kɔnɔ o yɔrɔ bɛ yen o yɔrɔ b'a kɔnɔ fana tɛ fanga di jamanadenw ma wa qui renforce véritablement les pouvoirs du président de la république kelen filanan an bɛ waati mun na bi est ce que nin ye sariya sunba yɛlɛmani waati ya parce que référendum n'i ma ɲɛ k'a fɔ k'i b'a kɛ i ka kan k'a kɛ jamana fan bɛɛ de la mais bi dankari kelen don jamana yɔrɔ dɔw la jamanaden dɔw bɛ yen bi ni marifa b'u bolo n'o ye kɔrɔnfɛmɔgɔw ye Kidal ani Menaka olu bɔra k'a fɔ ko référendum tɛ k'olu fɛ mais non yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ n b'a souligner bɛɛ k'a faamu n'an ye risque ta ka référendum nin kɛ sans Kidal et Menaka au kɔrɔ on a opté pour la partition du pays parce que sini machine b'a fɔ ayiwa a y'aw ka fɛn ɲini aw y'a labɛn aw ma anw sen don a la donc aw ma anw kɛ maliden ye aw y'an kɛ kɛrɛfɛden ye ayiwa maintenant ko in anw ta la parce que bi an bɛ yɔrɔ min bi jamana aw de ye lettre ci sema ninnu ma k'a f'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna u k'a to an ye lettre ci k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ aw hami de ye référendum ka kɛ non jamana hami de b'an na jamana hami de b'an na mais n'i ye OMT lamɛn parce que bi ale de bɛ fanga na mais maintenant mun ka d'a ye mun kɛlɛ 2017 bi a bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ o de bɛ k'an dabali ban autour de cette table donc maintenant ni majɛ dɔw bɛ baara in kɔnɔ halisa hakili sigila ɲan lamɛn kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ mɔgɔ minnu y'u ka nisɔngoya yira bi olu tɛ se ka kɛ mɔgɔ fu ye Mali kɔnɔ quoi donc an ka ɲan lamɛn an ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ an k'ulu ta ba la parce que jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi il faut que an k'o tiɲɛ da yira ɲan na quoi les pays souffrent les Maliens souffrent ni maa min m'o fɔ bi ça veut dire que maa minnu bɛ fanga na bi i bɛ fɛ k'u sonoma don sur la base du faux donc il faut tenir compte c'est à dire que de ces aspects là n'an bɛ fɛ ka ni référendum in bolo da quoi d'accord Kadija n'an ye nin kumakan ninnu bɛɛ mɛn jamanadenw da caman b'a la bi ko an bɛ fɛ constitution an ye kibaruya minnu ye kɔsa in na télévision ni jaw ni fɛn caman na k'a fɔ maa caman de ko k'an b'a fɔ ko oui an bɛ taa kala ta an b'a fɔ oui an sɔnna ayiwa ko kibaruyaw mɛn ani aw ka nin kibaruya ninnu k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a fɔ constitution ayiwa fɛn de don min ni jamana tɛna se ka dilan a kɔnɔ jamana tɛna se k'a yɛrɛ y'a kɔnɔ fɛn fila de don min ni a bɛ maa caman kamana gan caman b'a ye k'a fɔ est ce que don nataw la ni sariya sunba in ninnu bɛ ka nin fɔ a tɛna kɛ an yɛrɛ tɛna an yɛrɛ y'a kɔnɔ aw bɛ se ka mun fɔ o tigilamɔgɔw ye. ok jani n bɛ don kuma kɔnɔ fɔlɔ mais OMT ka kuma dɔ n'an y'a kɛ jaabili ye jamukan bɛ ban k'a sɔrɔ ni wajibi ye jaabili ye n'i kumana i bɛ jaabi comme OMT ko maa minnu tɛ ko dɔn k'an tɛ fɛn dɔn a ka kuma kɔnɔ n'an t'a dɔn ale b'a fɔ an ye n bɛ fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn Sidi ye a hakili lajigin fɛn caman na effectivement OMT yɛrɛ ye pinɛ caman jeni pour que constitution in 2017 a kana se ka tɛmɛ ne yɛrɛ o seere a pinɛ caman jeni pour que constitution in a kana se ka tɛmɛ 2017 mun ko parce que ko dankarilen no Mali fan dɔ la mun ko parce que ko Kaya Magan fanga je le renvoie à ces vidéos a bɛ se ka taa u lajɛ n'a ko k'an tɛ ko dɔn n bɛ yɛlɛ parce que an bɛ ko dɔn kosɛbɛ il faut que n'an bɛ kuma an ka ɲɔgɔn bonya kuma kɔnɔ c'est très important maa min tɛ se ka n tɛ fɛ ka don fɛnnin dɔw la parce que c'est lui mais sinon ko dɔn fɔlɔ ye hymne national de ye i ka faso hymne national k'a dɔn par cœur k'a fɔ par cœur o de ye ko dɔn fɔlɔ ye wa o de ye patriotisme fɔlɔ ye donc an bɛ ko dɔn et je lui dis vraiment très humblement n'an bɛ kuma an b'an ka langage soigner an tɛ kɛlɛ la i ka ɲininkali jaabi n'i ko k'i bɛ waso i kun kan k'i disi gosi bi i ko kisɛ cira u la les victimes du 10 11 12 u ka sort kɛra cogo di
e kan ka waso nodi e man ka waso ni bi ko parce que kon lafiyalen do mais munu sara ni ye keleke nu togoy munu sato pima OMT ambe flambeau dima mali keleke e kan ka waso nodi olu ka laɲini kun ye mun ye laɲini nunu kun ye référendum de ya u ye keleke ko référendum de kan ka faliya munu sara les 10 11 12 u ye keleke ko yala ko constitution mi kuma kuna ka mainde wa u ye keleke mun kama yala bi o ko kelenw de tɛ ka kɛ tuguni wa ɲiningali donc iko ko oui ko ni mɔgɔ dɔw bɛ k'u yɛrɛ ye oui kɔnɔ mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ ye oui kɔnɔ an y'a ye parti politiques parti caman des partis mercenaires des partis putschistes des partis minnu kelen do ka politique yɛrɛ la maloya jamana in kɔnɔ bi m'a fɔ parce que ne ma tɛmɛ plateau si ka jani BBC ne ma politiciens défense ta ne ma politique défense ta ne ma parti politique défense ta parce que sentiment anti politique dɔ de kun bɛ ka kɛ sentiment anti parti politique dɔ de kun bɛ ka seme an y'a essayer ka fɛrɛn dɔ la parce que an b'a dɔn o bɛ na ni démocratie la seginni de kɔ an y'o ne y'o kɛlɛ kɛ wa bi ne tour sera yɛrɛ gosi ma n'an b'an yɛrɛ gosi an b'a gosi parce que il est temps mɔgɔ n'i b'a dɔn ko dignité t'i la i k'i sen bɔ politique la ni comportement sugu de ye malidenw ban politique mɔgɔw ye ni comportement de y'a to malidenw y'a ɲini ka fanga ta k'a di sɔrɔsikɛ ma k'u ban ka fanga di parti politiquew ma du jour au lendemain ko constitution an t'a la aw ye recommandation min kɛ recommandation ma ta ba la a kuma fɔra ka annoncer télé la aw ma ɲininka e bɛ se ka wuli cogo di su ko ni dugusɛjɛ cɛ k'e b'o la o bɛɛ farala kan nous avons vu le résultat hier ça a été un fiasco 26 mars la fiasco total et an y'u ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye k'a sɛbɛn ko 100 dira minnu ma ko n'u ma taa wari la segin u ka mɔgɔw y'a sɛbɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ ko n'u ma taa wari la segin ko olu bɛ bɔ n'u tɔgɔ ye ko k'a sɛbɛn 100 ko de do e fɛn min kan ka ta jamanadenw kama fɛn min kan ka kɛ fɛti de jamana kɔnɔdenw kan ka wari de b'u k'u ka fɛn min financer 100 de bɛ tala k'a di mɔgɔw ma o la ko mun na ko pour que ko ka taa stade fa mais n'yo de fɔ n ko maliden kalanbali tɔ bɛ yen mais kodɔnbali tɔ tɛ yen malidenw bɛ k'a faamu malidenw ɲɛ yɛlɛnna malidenw ye kɛlɛ kɛ min kama o tɛ nin ye malidenw ye kɛlɛ kɛ mun kama mauvaise gouvernance dɔ de nana a sɔrɔla ni mun ye la goutte d'eau de trop o kɛra législative 2020 dont j'étais candidate en commune 3 avec plus de 1000 voix en 2020 a kɛra ni mun ye malidenw corps constitutionnel de ye résultat fali malidenw ye kɛlɛ kɛ ko fanga min bɛ cour constitutionnel bolo ko k'o bɔ a bolo je renvoie et toi et nos téléspectateurs mɔgɔ minnu bɛ k'a lajɛ ani n balimakɛ OMT k'a ka taa article 151 kalan ni constitution kura in kɔnɔ a y'o fanga kelen ta k'a di cour constitutionnel ma k'a bɛ se ka résultat annuler mieux k'a bɛ se ka résultat bayɛlɛma a b'a kɔnɔ article 151 ne tɛ nɛ an tɛ mɔgɔ ko la koyi i b'a dɔn jamana in maaw bi taa o yɛrɛ ye leçon ye waati n balimakɛ yɛrɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ n b'a féliciter a k'a yɛrɛ sɔrɔ primature la bi o ye de ko maaw bi taa maaw bi na mais le pays demeure wa n'i bɛ sira o sira fɛ ne bɛ taa don min na dialogue national inclusif kɛnɛ kan n ye kuma min fɔ n bɛ segin a kan bi n ko n'i bɛ sariya o sariya ta kana kɛ taille sur mesure parce que bi i bɛ fanga la mais sini i tɛ yen n'i y'a dajiya fanga la n'i tɛ yen don min na i bɛ sɛgɛn dɛ maa min bɛna fanga la o de bɛna jouer a la donc il est temps que c'est dommage que la jeunesse malienne a ka nin rôle jeunesse yɛrɛ tɛ mais c'est dommage maa dɔ Amadou il me semble que e ka chronomètre non e ka chronomètre in kɛlen don ka fitinin di dɔw ma ka caman di dɔw ma parce que n balimakɛ kumana kosɛbɛ f'anw yɛrɛ ɲinana k'an kunbɛra mais i ma tigɛ mais ne ye dɔɔni fɔ dɔrɔn e bɛ sin ka a ni tigɛ alors que c'est important chrono min diri ma o kelen de bɛ ka di aw ma o y'a sɔrɔ a dɔgɔyara i ɲɛ kɔrɔ de n'o tɛ i ka waati banna Amadou de i ka chrono
ayi korolo min dirima o de bana min dira ne ma ne ka mon tɔgɔ la de bana mais min bɛ ka di jama ma est-ce que o y'o ye i bɛ fɛ ka mun fara a kan voilà ne ko n ko an ka ni constitution kura in an ye kɛlɛ dɔ de kɛ i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ nin fanga in kɔnɔ bi u y'u ka dignité garder u ma sɔn ka bɔ k'u bɛ constitution u ko k'u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ donc c'est-à-dire ko u ka par solidarité olu tɛ bɔ k'a lagosi parce que u bɛ fanga kɔnɔ ko mais u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ u t'a dɛmɛ wallahi o mɔgɔw bɛ yen parti ɲɛmɔgɔw don an b'u fo ka position na nin yɔrɔ la parce que à un moment donné quand on est jeune il faut que i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw b'u ta kɛ ka taa mais e ka sira ka jan ni ala ye si kalifa d'accord ayiwa o faamuna an bɛ tila ka kuma segin ma sisan OMT n'i ye jateminɛ kɛ min ye kalata ko ye halisa a kuma bɛ maaw da dɔw jɔrɔlen bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ cogo di bugunatigɛ sɛbɛnw kumaw fɔra k'a fɔ k'o bɛ di mɔgɔw ma ani carte d'identité n'a ɲɔgɔnna caman hali sisan mɔgɔw kɔni t'a dɔn bugunatigi sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de mɔgɔw bɛna taa kalata n'o ye bi aw minnu bɛ n'aw bɛ premier ministre kɛrɛfɛ a ko bɛ cogo di Amadou an bɛ ka question jaabi n bɛ kuma dɔw latilen ka dɔw hakili jigin kɔrɔlen na kuma n'i b'a fɔ i ka n bɛ kuma nɛn latilen fɔlɔ dabala ye ne da m'a f'i ye ne ma taa pina jeni an tɛ yan bana pina yɛrɛ ma jeni an tɛ yan bana na c'était des marches très pacifiques kasiw kɛra mun na o ye M5 ye tiɲɛniw kɛra mun na an tɛ yan bana ne hakili t'a la kasi kɛra mun na an tɛ yan bana an tun bɛ marcher ka bɔ place de la liberté la ka taa Bourse du travail la c'était comme ça a tɛ yen j'ai dit o ye fort mɔgɔ kana kuma ka nin ye dimitɔgɔ kuma fɔra yan Sami an bɛ ka kuma bɛ kuma victime kan personne n'est mieux placé ka kuma M5 victime kana tɛmɛ ne kan kana kuma dɔrɔn kuma kɛra wururu an b'o kɔnɔ M5 victime an k'u ka justice ɲini u sara kɛ min na an b'o de ɲini an b'o de kɔnɔ M5 ye doléance dɔw de bɔ laɲini 10 ani mesure 17 an bɛ k'o baara de kɛ a b'a kɔnɔ a ka taa kalan les 10 recommandations du M5 RP a b'a kɔnɔ an ta référendum na kana kuma tɛ kuma ka di an ka laɲini de bɛ kunun bi a b'a kɔnɔ filanan min ye justice ye sugal m'a fɔ yan hors de ladiri don de bɛ primature sɔrɔ an ka justice bɛ siran na mɔgɔ t'i bila sariya ɲɛ mɔgɔ dɔw bɛ u minɛlen bɛ u kaso la bi nin ko in na mais justice tɛ se k'i miiri a la délai de bɛ temps de bɛ yen n'a ta ma ban maliden bɛɛ mɔgɔ min bɛ sariya bato non ne tɛ yan k'e jaabi n bɛ ka kuma dɔrɔn i kumana ma kuma minnu minɛlen don mɔgɔ dɔw minɛlen u bɛ kaso la wa bɛɛ b'u dɔn fɛnɛ ma ne k'a fɔ wa mɔgɔ dɔw bɛ ka ɲininka hali bi enquête bɛ sen na an bɛ ka ko in suit victime yɛrɛ n'a fɔra victime parlant de victime b'a kalama mais n'a fɔra victime mɔgɔ ɲɛna jama bɛ o non victime kɔrɔ ye mɔgɔ min sara ou bien mɔgɔ min dɛsɛra k'a fɔ fɛn dɔ sɔrɔ fɛn ne sɔrɔ ne tɛ victime ye est ce que an t'a sɔrɔ n yɛrɛ bi an ka k'u différencier est ce que ka kuma olu la ka tɛmɛ an kan olu minnu sɛgɛn minnu tɔɔrɔ la n'an bɛ kuma dignité kan i kumana dignité kan k'i y'a to bɛɛ kan ka kuma dignité kan fɛ e OMT n'aw ye ɲɔgɔn ayi non jaabi ye jaabi ma tɛ jaabi la i m'a dɔn Jalo i tɛ se ka ne bali n tɛ jaabili kɛ n bɛ jaabili kɛ parce que ale tɛ n'i ye jaabili kɛ n'i ka waati banna awɔ problème t'a la o de don basi foyi t'a la don min na kuruta bɛ kɛ i bɛ ka bɛ gɛn a don mɔgɔ minnu an ko an bɛ taa assise kɛ mɔgɔ minnu sira CCB la ale b'a la jɔyɔrɔ ko ni place nɔfɛ opération bɛ kɛ don min na ka charte élaboré minnu sira M5 jeunes ko bɛ na mɔgɔ ye bolo ɲɛsin minnu ma ka wɔci minnu na salle kɔnɔ ale b'a la mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ka tugu sɔrɔsiw kɔ ka nkalon tigɛ pour ka kɛ chef d'émission siya pour chef d'émission ale b'a la elle était chef d'émission de temps de IBK o kɛ ka chef d'émission don a gɛnna de a moment bɛ sigi transition na an t'an sen bɔ a la ɔ n'i t'i sen bɔla sɔrɔ sen b'i la o ye sen kari i gɛnna i tɛ yɔrɔ la bi ka n'o furufu ta i bɛn'o don transition kɔnɔ an bɛ kuma ni président Napire anw bɛ M5 na o transition première partie nana an m'an yɛrɛ y'a idéologie la an ma don a la on était sollicité an ka don CNT la n ko non an ka kɛlɛ hakilina ninnu mɔgɔ kɛlɛ tɛ ala ka hinɛ Sumala Sise la a bɛ tiɲɛ so bi minnu y'a janfa ka taa gouvernement na bi an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan u ka sabali n'u bɛ kuma de maɲi ni n ko bɛ kuma dɔw tɛ sigi plateau kan mais mana mɔgɔ nɔfɛ réponse la c'est pourquoi an ka première partie kɛ maa mɔgɔ réponse mais ka jamanadenw de kunnafoni an ka u mago bɛ mun na non an ko dɔ waati mɔgɔ dɔw bolo u kelen tɛ se kuma la u tɛ se n'an ye kuma na u tɛ ko dɔn n'a ye jamana in sɔrɔ an b'a kalama n'u ye an n'u jɛra janfa bɔra yɔrɔ min na an b'a dɔn mais an t'an da mɔgɔ olu kan n bɛ mun f'i ye i ye mun fɔ mun ye sɛbɛn minnu bɛ kala ta gouvernement ye nɔgɔ b'o la a sika b'o la sɛbɛn dɔw choisi minnu bɛ se ka kala ta pour que k'a nɔgɔya maliden bɛ ka se ka taa kɛ malgré tout ça i b'a sɔrɔ togola dɔw bɛ yen o sɛbɛn yɛrɛ tɛ sɔrɔ olu bolo c'est pourquoi ko carte d'électeur bɛ bɔ
n'ala ka jɛ a bolo bɛ sɔn ka daminɛ terrain mais carte d'identité bɛ voter REM bɛ voter passeport bɛ voter carte bɛ voter carte biométrique CEDEAO bɛ voter pour min senna a bɛɛ kun ye min ye élection na an kana mɔgɔ dan kɔfɛ maliden bɛ ka kan nin na maliden bɛ kelen nin na na ese mɔgɔ bɛna se ka kala ta nin na i n'a fɔ a kan ka taa cogo min na a bɛ taa kɛ cogo la ɲagami kunkolotigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu fɔra sisan olu caman bɛ yen kunkolo de b'a identification bɛɛ de o de b'a bɛɛ kan transparent total mais min kun dabɔra kama o ma se ka kɛ est ce que fɛɛrɛ wɛrɛ kun tɛ se ka ɲini ka kunkolotigɛ sɛbɛn carte d'identité ni carte n'aw yɛrɛ tɛ bɛɛ bolo n'a fɔra mɔgɔ tɛ minnu bolo carte d'identité bɛ d'i ma minnu t'o sɔrɔ ka bɛn a kan ma n y'o de fɔ olu bɛ se ka remplacer nin bɛɛ e ka carte d'identité civile mun b'a kan i kunkolo t'a kan e ka carte d'identité dinɛ ma k'i kunkolo t'a kan wa transparence ma tɛmɛ nin yɛrɛ kan n kɛ kun tɛ dɔ yɛrɛ maliden dɔ kana fɔ an y'i to kɔ nin ye révision in na nin de ye maliden minnu kɔ kan k'u don ba la yan u ka kɛ kun minɛ nin b'u la yan jamana kungo kun o da kun t'a la yan mais zenna o da mina don a la pour que an ka kow tilen jamana kan k'a don ba la jamana kɔnɔ nin bɛna kɛ e diɲɛ jamana diɲɛ taalen ɲɛ e ka kan m'o don ba la e ka tabiyaw ma tugu o kɔ ni an ka ɲinɛ an ka dugutigilakaw kɔ u sigi u ka voleur kɔnɔ nin condition nin bɛna kɛ mali taabolo mali tabiya o y'an ka dugutigilakaw ye donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn avantage min bɛ nin na ala de b'a dɔn wa gouvernement ka ɲini tɛ dɛ assise nationale l'a demandé ko minnu ka taa se assise nationale ka demande de don ka bɔ togoda la ka na se fo mali la national la o ka jamana fɛn falen parce que bi mun b'an bolo a sera a dan na a n'an tɛ taa ɲɔgɔn yɛrɛ parce que minnu y'a dilan u y'a dilan ni kun hakilina ani n'u ka hakilinaw mais bi jamanadenw yɛrɛ ka hakilina jamanadenw taar'o nɔfɛ o de ko n ko ye nɔ ye da tɛ plateau tɛ yeko ye fogoban i bɛ bɔ k'i ka démonstration yira denmisɛnnin kun tora so kɔnɔ laɲini kun b'an na kun na an kun t'a sɔrɔ bi n'i ko i jɛlen dugu mana jɛ i n'a ye o mais an ye dɔ kɛ nin na ten an tɛ maliyɛnw san ni maliyɛn an b'a fɔ mɔgɔw ko non u tɛ maliyɛn je n'ai jamais dit ici j'ai dit ni jama b'u kɔ u k'a yira campagne dayɛlɛ kun y'o de ye bɛɛ k'i fɛla fɔ bɛɛ k'i fɛla yira bɛɛ k'i démonstration yira an bɛ bɔ k'an ka wuli an b'a défend an ka manière la minnu ko bilan bɛ tan jama bɛ tan olu ka manière la ka kuma a ye mɔgɔw bonya n'u ka kɛ de o de ye dɔgɔyama ka se mɔgɔw ma minnu b'a fɔ mun bɛ dɔgɔyama kɛ olu de bɛ dɔgɔyama la Sidi Touré min ye an ye gɛlɛya dɔ fana bɛ référendum ko in na o ye ayiwa sema mɔgɔw ni minnu bɛ Kidal olu y'a yira k'a fɔ halisa olu fɛla tɛ sariya sunba ko in ye u yɛrɛ y'a laɲini ko fo k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ est ce que nin fana tɛ fereke dɔ ye sariya sunba in n'a fɔ i ka kuma kɔnɔ i y'a fɔ k'a fɔ ni sariya sunba in nana latɛmɛ u b'a fɔ k'u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ayiwa nin bɛ se ka kɛ fereke dɔ ye sariya sunba in ko la wa merci Jalo aw yɛrɛ parena n b'i hakili lajigin halisa k'a fɔ aw ye bataki kɛ an ye appel lancé groupes armés ma u k'u jija u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ wasa référendum in bɛ se ka kɛ Kidal ani Menaka et après maintenant a ɲininen don négociateur fɛ u k'a lajɛ ayiwa Mali ka gouvernement ani groupes armés u k'u lasigi an k'a lajɛ accord bɛ an se ka an jigi latigɛ laɲini de don an b'a essayer ka baara kɛ an n'u bɛ sigi an bɛ kuma pour que ayiwa u bɛ se k'a to référendum nin bɛ se ka kɛ ayiwa Kidal ani Menaka cogo min an b'an da ɲuman don a la a ɲininen don maliyɛn wɛrɛw fana minnu bɛ se ka ayiwa u da ɲuman don a la walasa ko in bɛ se ka sabati Kidal ni Menaka parce que olu fana ye Mali yɔrɔ dɔw de an tɛ fɛ u ka bɔ Maliya la o de y'a kɛ an y'an da don kuma in na walasa ayiwa baara in bɛ se ka kɛ nin région ninnu na yanni n ka nin kuma in yɔrɔnin jaabi OMT ka kuma kɔnɔ a ko ayiwa ko minnu donna IBK ka gouvernement na ko u ye janfa de kɛ anw ye Soumaïla Cissé président Soumaïla paix à son âme ala k'a dayɔrɔ sumaya parena anw kun kɔrɔtalen don anw wasalen don an ye Soumaïla an y'a ka kɛlɛ kɛ k'a gun k'a s'a dan na anw wasalen de bɛ kuma n'i y'a ye an donna IBK ka gouvernement na c'est pour nous éviter ce qu'on est en train de vivre actuellement parce que parena ni parti si ani mɔgɔ si tɛna jɛ ka coup d'état organiser ɲan fɛ coup d'état anw ni cɛ si tɛ fara ka ɲan kan ni fanga n'i b'a ta kalafili sira fɛ i b'o baara kɛ n'i t'o baara kɛ n'i bɛ fɛ ka coup d'état de boloda ka fanga ta i ni parena tɛ jɛ i y'a faamu OMT o de y'a kɛ an ye négociation boloda an ye accord politique de signer avec IBK o de y'a to an donna gouvernement na c'était pour éviter un coup d'état au pays et aujourd'hui nous vivons les conséquences an y'an bolo ɲɛsini yɔrɔ min ye tile bɔra nin ye i y'a faamu
Donc, aujourd'hui, je constate que Itarani et Shogel a gagné. Shogel est le plus grand bénéficiaire de la démocratie. Ouais. Son mentor Moussa Traoré a empêché aux gens ici simplement, c'est-à-dire que de s'exprimer. Pour un simple tract, Moro Tara Kasolaya, d'où il sera Bouressa, d'où il sera Kidal, parce que simplement, qu'il tract simple, qu'il a distribué. Mais Shogel bi démocratie Shogel ma mun soro Mali démocratie kono mun be no na ma soro ay mun kumaniya mo makunu bi démocratie de okay wa me bi abeka do bali ko hakela donc nambe kuma ni tabalinga anga sabali jamana histoire amba don ambe doni ndwala OMT donc anga la nyine munya harsa anga la nambe constitution indlan que ça soit une constitution consensuelle akake be fe la koye anga sigi anga nyalame anga be kola anga laje anga jamana kisi jamana be problème kono anga na nyetugu fendo kampi insécurité c'est une réalité dans ce pays là. Mali ni Mali tabi pratiquement tu ne peux pas dire qu'il y a une partie du territoire qui n'est pas concernée par l'insécurité. Nta foka foko o insécurité ka damna na bid la de nta foka foka wa ko une transition indépendante c'est ka be bande mais solution mumbala anga nyalame anga koto nyantala anga njija sariya sumbaini akake befe la koy parce que mamunu nyuka nisugoya irabi ma gansa ontede Mali deunde do harna kera ma kelende ukanga lame odi yake parena yi appel lancé même groupes armés ma ukala je ukasabali kidali Mali yorodoe menaka yi Mali yorodoe donc ukato au moins référendum ningake et après maintenant faire nous développer l'attitude pour que ewa processus biseka relancer chukom parce que nanye riskita ka référendum ninge sans kidal et menaka o kroye anyuluke kerefe deunye wa ubelaban ka nyugu constitution ngela do rega kuma me kwa bina fo référendum bina a salé de bina le oui na kera o oui j'ai vu ça sango yo fo ko ça va être ça dire qu'un référendum morne ala kan kisoma ante ala deli wa anga jamana ini jamana inka fara d'accord donc pour que o kana ke anga la anga sige toujours anga kuma anga hakli blanye fe anga dusu to eno anga nyalame anga koto nyantala o de kanyi o de bena ni basige jamana kono donc parina ka lanyini ye ben ani kelenya ni basigi se kana jamana kono chugo mais en même temps anga kelew ke pour que no ani minoro ani kalanko anga fereke anga nuto do bala parce que malien be ro mimbi jongona la usegenendo d'accord ayo malien be se ka bencho ni référendum ko inga kadija mo ko yere ka bo ala pew sabu anye be an tobe kuma minuna wi ko kuma de ka chan kulo ko roka teme ali noka o mo be se ka be ni kula chodi référendum ka teme sidi afo chumna ka se ke basigi ko nala ayo akofe jamana ka se ka basigi parce que bebe jamana de la fale fe bon ni be fe ka fe on fe ke basigi ka ka kofe ibe ake sharia kono ita ke sharia ko ka ni ye sharia batu ake sharia kono al ne mauma tugo ko ba do ko ni sharia e ubiso al ne mauma so ute akele parce que ba do sharia do akera sharia kono ma fodro sharia atika ke kono ne di te ko kuma fo ya ay OMT toro ma fo nyana ne be dignité si ça na be se ka personnifier ne re de du ma fo les droits les yeux droit dans les yeux akoko pinama jeni ante abana la peut-être que avec aminga keleke par procuration o ya nyina ante abana e pinamunu jeni akera très bien gazu tira très bien afora ere tuma dondo yere kera mokoshima bokata boulevard ka ne bora ka directi ka kanjo boulevard sans fait ngo chew ngaobe minga ebo les vidéos existent o do gazi tira na fosugu kono donc c'était juste pour que ko fait nye dignité ko kuma fo je parlais des partis politiques mais ko ay somi yire la mine surukuba bolla bolle o ko ma ko surukuba ke bolla muna ko ne tale ku e dawara mine wa ko ay ko dungo chokodi donc nene ko dignité ko kuma no ya le toro aya yire yo de kono boni yire o kono peut-être que era de bodo yire ni dusugu ni nyokonche akoko de kera fin ne kera chargé de mission oui OMT je suis journaliste de formation je suis éducatrice de formation j'ai 2 masters nere manga kakoyi mais vraiment c'est pour te dire que ne mata ko parce que nye pine jeni mata ko nye fangala bi mata ko nye gabakuru fili ntara ka doni ya be na ko nya kalandike wane mata mogo nyini ne mogo de ne nyini mais ne to c'est chargé de mission ya la
affaires étrangères kono 2020 ka ke candidati commune 3 la législative là parce que pour moi mais c'est ka gere population na tugo di ku servi kanye ne ba do ni be bureau kono il se ka jamana servi mais ni kera élu il ne parle pas ite ka kuma ko ame fenore la i kunga ka mentionner fana ko au moins ko ni élu communal e ka commune ere la no e commune 2 comme ko akera chargé de mission mais o man balika élu fana parce que politique yere ma ni be fa ka do ki politique yere fika élu de ni élu la ko jamana kono de ka dane abika imaye ali jamana dawla pour que ka ministre fo soro yi élu lendo o ba yida ka fo ko jamana kono dendo de ka danaya beka e be se ka taki bla faso barala no bora ko ma chama ko oui mais na tuguni dignité ko kumaina je le dis j'insiste et je persiste mon parti politique munu nous willa kata fara wika du jour au lendemain il est temps mo ko ka ke dignité mo ko ka dignité mine o bolola jamana ko te ya Mavo OMT fana ko moi je suis directrice de radio comme ako connaître barala bi ne be barala mbese ka mbo o finyana je suis directrice de radio donc ete ka ne balo ete mbalo chokodo mu be ka bol munu fana no fote mbalo chokodo donc c'est pour te dire que de wari côté peut-être avec dogolo avec baldo la lu de ba ke war ko lu de ba ke posu ko no de do ne o be ne o ke o mam bali meta terrain ka katan présenter terrain de ka wa pour que ne ra ki bunya politique gunga fi ka ti présenter ni présenter drombi bunya vraiment donc oui teo est-ce que oui sincère ou do mais même des exilés munu bolendo nu ko oui et oui ko ro kera munde imaye malde famba be ki yere nyini oui pourquoi pour de l'argent pour la terre pour quelqu'un. Pourquoi en réalité? C'est-à-dire que tiens de mes mango. Ni be tiens fan fait droit il la fiale mikuma. Ibi nye jo mogo nye la kakuma tiens de mes mango. Tiens, allez ni fou itikele. Ne femi kele kunu. Nte sega fo comme ici il fait chaman diabi kabante je vais pas le paraphraser. Nte na sega kakuma oka. Mais nye femi kele kunu. Oye ko fanga sharia sumba ko fembe présent mimba kuna abela renforcer ko jugu o ekele anye cadre mo fana ya ka boka recommandation munuke ashimata bala mais ube bora ko oui mais oui est-ce que malde on bora kata oui njabi kunwa 26 mars là mais ça c'est un indicateur mawo mani ma famu ikanga ka famu Koni indicateur parce que oui dans la commande mais c'est plus facile de bourrer les urnes que de bourrer les stades. Il be se ka urne bourrer mais stade te bourrer ni mogote. Stade allez te se ka bourrer fo ada made unde kana. Non, ko rebo bolo mo bi gani kuma fo ambe shara sumba ko ambo oui donc dans la commande oui boli ba ke kunu. Moi je m'attendais à ce que oui stade konola na ko kana o de foranye o ko de binafa ko fa no Ousmane Chérif Madane kale ba ke chiko mina ka bina temeoka. Moi même je m'attendais à ça franchement j'ai dit oui mais c'est qu'à 18 millions à voter. À notre nombre d'inscrits au bon. Mais femi ga gelembi o ye maldenw yere ka do sharia sumbai muni ba kona dabo kun ye mui sharia sumbai ni yata c'est comme ça dit ibado ubeka fendo de di mogoma ou te femi kono fendo kafo ko ni kera nyere fe no semana kan chama ko ni kera anyere fe asebena jo ebe bamana kan kala nendo malden jolibe abe bamana nga fo me ata sebenendo o de kacha ebe flagan sebenendo jalo ebe flagan sebenendo malden jolbe mita sebenendo me aba fo adala o de kacha ni be fen dogo maliena iba sebene o de lan ko kantanda de ami bo amba nyefo malden nyedi kuno anyo bara min ke bie ambo bara kele inde wokum kono nala fo ito nye koromatike ibi se ka fembe fo me otan bo kono anya fo sharia sumba iga wati ka kunche mena kunche sisa iba kunche ni we me kuma ka labondi okay mako OMT aywa jamuka mi ka san ba yoro la minye na sara baro ne tenga wati be se oui ika wati mbidima ika to kono la aywa sharia sumba OMT ni wati na amba do ka fo mo ko ni be wi bi ka chaya
ayiwa nga min fɔra kunu n'o ye stade Kadiya ye min fɔ k'a fɔ mɔgɔw ma ye o ye tamasiyɛn dɔ ye wa walima ɲininkali wɛrɛ minnu bɛ k'a fɔ ko an t'a la bi mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di hali n'a sɔrɔ bɛɛ n'i ka hakilila don ayiwa Sariya Sunba ye n'a tɛmɛna ka se ka kɛ hɛrɛ jamana i n'a fɔ bɛɛ bɛ k'a laɲini cogo min na. n y'o de f'i n ka kuma daminɛ la ne ye nin question in jaabi e de bɛ retard la j'ai dit que minnu bɔra u wi dɔw don non bɛ se ka kɛ u dan ma wi fɛnɛ ka ca de bɛɛ n'i ka hakilila M5 ko wi o classe politique dɔw nana bi M5 t'a yɛrɛ u la olu ko wi o u ye mɔgɔw labɔ an taara soutien na n bɛ k'a f'i ye de minnu m'a fɔ stade ma fa e k'o fɔ olu ka stade ta tan an tɛ a banna an ma i bɛ k'a to a k'a bila kan to so kɔnɔ an m'a bila plateau kan jama bɔra de maliyɛnw suma de k'a fɔ i bɛ ka mun an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ an bɔra de ka taa nin di j'ai dit o ye fort ne OMT ma ne di an tɛ a banna la sisan bɛna mɔgɔ dɔw sɔn fɔ bɛna faamuya o de y'ale banna jamana in kɔnɔ minnu kuma dennin tɛ non o tɛ dennin tɛ dɔn sinon o t'a fɔ yan ne tɛ se k'a faamuya mun de i bɛ ka kɛlɛ yan Sidi n kɔrɔ ye kuma dɔ fɔ yan olu fɛn dɔ de bali n'o ye coup d'État i bɛ ka kun ye coup d'État de kɛ ayi n na ban an m'a kɛ parce que n'i ye coup d'État kɛ u yɛrɛ ko i bɛ se ka jamana fanga sɔrɔ ni élection de i bɛ ka ko élection t'a sɔrɔ bilen législative o prévu Kadija ko yan ale ta élection na a tigɛra o de kɛlɛ kun ye ça veut dire que i bɛ k'a yira n na en 2020 élection tɛ mɔgɔ kɛ bilen maire ye a tɛ kɛ député a tɛ kɛ président ye imposition de kun don donc démocratie la ni imposition nana jamana bɛ wuli ka to k'a kɛ ɲini donc pour que i ka jɔyɔrɔ o de y'a ye k'a fɔ de k'a fɔ kungo b'aw la minɔgɔ b'aw la a y'o tunu suma la ka taa i bɛ kɛ ka gouvernement na o y'a sɔrɔ a ye laɲini fɛn fɛn ɲini a kelen ma kɛ laɲini fɛn fɛn ɲini na parrainage fɛ a kelen ma kɛ laɲini fɔlɔ min i bɛ ka yɛrɛ ma élu fɔlɔ i bɛ ka y'a sigi a premier conseil ministre avec Cɛbilen a y'a émilé de je suis le président démocratiquement élu le républicain an y'a kuma o y'an k'o ye filanan ye min ye Kadija komi yɔrɔ de dinin tɛ yan n'o de fɔra e coup d'État min kɛra k'o fanga bi o fanga premier gouvernement e yɛrɛ y'o kɔnɔ jɔn tɛ nin nɔfɛ an bɛ ka kɛra cogo min na koyi n'o de ko Fadide ye sɔrɔ CCB la a ka taa kun min na m'a dɔn o ka bɔ a la e bɔra cogo min na gouvernement na même ka démission i y'a ci kɛ ministre ma par WhatsApp bureau Dakar de kɔfɛ yan an b'a dɔn i kɛra cogo min na an tɛna da mɔgɔ olu kan yan mɔgɔw ka kuma n'u bɛ kuma u ka sabali u k'u miiri anw ye hɔrɔn de an ye laduru de an fɔlɔman t'a tu k'a mɔ an ka kɛlɛ an kɛ malidenw de wa malidenw b'a bonya kama i ko ne ka commune na i ye élu ye ko parti min bɛ o y'i gɛnni parti min y'i ta olu y'i gɛnni a gɛnni lɛtiri bɛ yen donc a kana fɔ a ye kuma dabiri mɔgɔw da la an ka commune na ne bonya ne ye OMT ni n bɔra terrain kan ne ye terrain kan den de an ye duba kɔnɔ denw de mɔgɔw ka bonya de b'an kan an bɛɛ FFD de kɛ i bɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ yan Sidi kɔrɔ n tɛ k'i jaabi i ko Sugɛli ne ka mantɔrɔ n'o bɔr'e da a mɔla kan k'i yɛrɛ minɛ Sugɛli taara e ni ne sɔrɔ FFD la n na ban Sugɛli ye FFD sɔrɔ Sumala sababuya la k'a ɲɛfɔla sɔrɔ anw tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ hakilina de kɔ bi Sugɛli hakilina a ye Mali kɛ Mali ye a ye Mali bila diɲɛ jamanaw sanfɛ a y'a to Mali bonyana bi classe politique ye occasion min sɔrɔ pendant 30 ans ka jamana in diriger o ma se k'a kɛ Sugɛli nana quelques mois a y'a kɛ c'est la première fois dans l'histoire Mali mɔgɔw nana kuma Nations Unies na a natɔ Malien bɛɛ ka bɔ ka taa kunbɛn bi farafinna bɛɛ bi sɔnna don farafinna ye à cause de Mali Sugɛli nɔ b'a la moi je suis fier de lui i ni mɔgɔ de tɛ kunkan kelen na n'a ye kunkan min jira ni jamana jɔ b'a la i bɛ tugu a kɔ o de on a eu ladiriya an ko an ka kɛlɛ tɛ ma deli ka mɔgɔ ko ye wa Ala kana kɛ mɔgɔ ko ye wa Mali ko don o de tɛ maa sɔn ka tɔgɔ fɔ yan mais comme n b'u kɛ sisan kan n b'a fɔ ka ka ɲuman fɔ ni m'a fɔ n y'a dogo k'a fɔ mun y'a to mɔgɔw ko oui parce que oui ye oui de oui kɔrɔ tɛ k'a fɔ jama oui ye dɔ bɔ mais dɔw ka terrain ta ou dɔw ka taa yɔrɔ dɔ la ne bɛ ka essayer de n ka kuma daminɛ la k'a to ko u bɔra o financement ma fa kan ka indication dɔ yira mɔgɔw la je suis d'accord avec lui n'o fana ka bɔ an ka lɛ mun ma kɔ un point barre k'a fɔ dɔrɔn malidenw b'a dɔn an n'an sigi u ka bɔli kɔnɔ n'Ala ka jɛ u bɛ bɔ fɛnɛ dɛ parce que kuma min ka di a bɛ san 2 bɔli t'a la n'i y'a ye M5 fɛnɛ fanga sɔrɔ anw bɔra de dala kuma tɛ o mun i bɛ n bɔ kɛ taa nɛgɛ mɔgɔ t'u kɔ an yɛrɛ bɛ bɔ fo ka fanga bin an bɛ ɲɔgɔn kalama mun ye mun ye an b'a dɔn an bɛ se ka mun faamuya ni Sariya Sunba ko in na a bɛ se ka kɛ a laban e ɲɛ b'a ko laban na cogo di ni kalata in bɛ taa laban ayiwa mun de la aw yɛrɛ parena ka jate la. Ok, très rapidement, OMT, i ka video dɔ bɛ e de y'i kanto ko ni cɛ o cɛ ni tugura ni sɔrɔdasi ninnu ko k'i ye Mali janfa e bɛ video kɛ yan k'i to M5 na ko ni sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na bi ko ni maa o maa tuguru ko k'i ye Mali janfa M5 mɔgɔ minnu sara M5 kɛlɛ la k'i y'u janfa parce que aujourd'hui tu as un poste au niveau de la primature i b'a essayer k'i bɛ kuma dɔ fɔ an ye Koko Sogeli est Malika et dignitaire restauré. Il parle avec quelqu'un qui a enseigné pendant 10 ans l'histoire des idéologies.
Au contraire, aujourd'hui, vous êtes en train de détruire le pays. Le tissu économique est en lambeaux. Combien d'entreprises ont été fermées? L'école aujourd'hui, ça veut dire qu'elle est fermée. Les hôpitaux sont en grève. Shogel kat discours do konna ayi kanto ya lame Shogel kelen de yi kanto ya ko yana nga fo kambe France accusé dongodo de tous nos problèmes qu'on a élu des dirigeants ici qui doivent rendre des comptes à la population. Moi, je ne suis pas une girouette. Donc, avec Nyerefo? Non. Bitrou Drou Yeramabli. Oui, français écarté. Non, Tour de. On va frontière accusé. Amour, on va le à l'ata. Mais non, Tour m'a dit, au contraire, c'est de la propagande. C'est de la propagande. C'est de la démagogie. Tous les jours, Shogel est en train de tromper les Maliens sur la base du faux. La preuve aujourd'hui, l'économie du pays est à l'arrêt. Nima faux, il est mal trompé. La preuve, l'enseignement supérieur est à l'arrêt. Les hôpitaux sont en grève. Sur le plan économique, la situation est intenable. N'est que situation kani, Djamana femme baka situation mani. Sur le plan sécuritaire, la situation du pays n'est pas du tout bonne. La preuve, aire façon noé en son goye. Shogel wulaka beta en son go adana rodme. Adana rodme asegina. Si ni sécurité tombe no sam mbasoro atara en son go. Aye bo fendo kono sa. Discours do be no. Nous discours no akana ka unyana ka foko histoire damna na awdela. Jamana yo jamana. Ni yere bla siraka ka foko ede be wuli. Ki be gne bekele. Ite fo ila sika jamana ma sadire que ne gile adete. La preuve prend la Guinée de Sékou Touré. Les référendums, ça veut dire que le non au général de Gaulle, Guinéen font la conséquence. Avec un Mali blasira monka, kalon sira de donde, nambara sira de doit être fo jamana deunye. Anga boni ngono jamana divisé l'endobi. Ni référendum ko ni akelembe ka jamana deun farafara anga laje anga sigi anga kuma anga se anga jamana kuma bo anga bo fendo kono ko anga bo kele sugu do kono sidi bi kuma punche kuma che mayoro la même fo OMT jusqu'à présent anga barakeni majiginye anga barake ni nyalame anga donc a foko constitution yi jamana deun ka nyenatige de madamani tse ki sigi bureau kono ka décision do ta kibna fin do ta ko choro jamana deun kuna ni moko damanu ya moko do ya ka foko e wa lutu yere seria sumba yi kono anyinendo nyemo fe hakima yala uku wele uku lame ukasigi uka benkola jamana makobo de la partie jamana be ron mimbi jamana makote mankan wala jamana makobe basigi de la donc anga ala delie basigi de se kana jamana kono chugumi donc nyema jusqu'à preuve de contraire amataka danke uka mo lame anga sigi anga kuma wasa amse ka anfaso kuma wo chugo kadi ambi kuma kan laba undi ema mafo OMD gonde mata assise nationale la netara concertation nationale de la j'arrive ikmana mogomi dala mine j'arrive netara concertation nationale de la au concertation nationale fana an invitera de antara wa hakilina e minye antara au défaut donc ka foko ikme ko kabiri fajiri olu ye mana kuma odi ante anjo olu dala ameteme parce que ni bedabo ku ye muye ni bedabo ku ye miye malidenw kana se ka constitution infamu e manga ka fo mogo ye ko o kera chargé de mission et tout ibeka e be premier ministre mi no fe akera ibeka ka ministre wa ma démissionner de a gene o de la tara M5 no fu mo no fe e be premier ministre mi no fe iko ne bora ko ne gena ka bo adema na oui ne gena ka bo adema na parce que do adema ko ka Soumaïla de ko ka ibeka de candidat ne ka conviction ko ye Soumaïla de ngon teta ibeka no fait j'ai été la directrice adjointe de campagne de Soumaïla nkera ka directrice adjointe de campagne nye baraka ye adema yengen ka notifier nye ka so alinte instance bala ne de ni fo o do na interview kono ça c'est pas une nouveauté que tu es en train d'avancer là franchement o kele o campagne kele fona konona la o Shogel kele il n'a jamais été capable de consigne de voter dit Soumaïla de son vivant. On a préféré laisser Soumaïla dos à dos face à son principal challenger qui était Ibeka. Mounou ya deme ka son kukoko da fanga kokola. Odo anku me se ka ta fanga deme parce que wari be fembe be mais anko ambeta Soumaïla de deme wa anya deme na nindi ka deme nanga baradi. Donc mbila teme no yorofane pour que ka fiye dron. Karija yati de sera de référendum ko kuma minani ate fe mogo ka kono ko do abe fe kanani attaque personnelle yi mais amba fawye mali don ba doni fe min ba kono adabo ku yemuye ka se
dɔrɔn ka charte kɛ caduque ka charte boye ka constitution de 92 boye ka se ka mandat kura di maa minnu b'an kunna bi u ka se ka kɛ candidat ye k'u kan bɔ jamana nɔfɛ n'o de don a y'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye mais ka miliyari bayiri ka taa don carte biométrique la ka tila ka n'i jɔ jamana kɔnɔden kelen ma ko carte biométrique tɛ dɛ ko permis bɛ se ka vote kɛ ko carte d'identité bɛ kabiri ala ye Mali da n'o de e bɛ ka assise nationale min fɔ ne ma t'a la mais n y'a recommandation kala a recommandation ye mun fɔ u ko de ko ka carte biométrique ta ko parce que ko ni élection bɛ kɛ ko namara de bɛ ka kɛ élection na ko yɛlɛmaw de bɛ ka kɛ min bɛ bila urne kɔnɔ o tɛ bɔ ni aw taara nin na ka tila tuguni ka tila ka an ka administration k'olu bɛɛ lajɛlen ta k'u mêler campagne na ka to k'a f'u ɲɛna ko ka bɔ kunu ka administration bɛɛ paralysée ko ka bɔ ko ka taa meeting là les Maliens ont refusé ça c'est un indicateur vous voulez que les gens qui sont dans le nord Kadija i bɛ kuma kuncɛ Kadija an bɛ jɛmukan ban yɔrɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ nɔ na k'u fana ka bɔ ko ka taa marché i ko ko mɔgɔ ma minɛ transition in kɔnɔ mɔgɔ joli minɛ la transition in kɔnɔ ka bɔrɔ dɔw kunna u bɛ tunu su fɛ tile 2 tile 3 u bɛ tila ka ye OMT olu tɛ kɔnɔdimi ye olu ye ɲɛdimiw de an b'a f'i ɲɛna transition ni référendum in fɛn min n'a b'a ɲɛ jamana ma a y'o fɔ malidenw ye d'accord Kadija a valeur ajoutée i ka waati banna OMT an bɛ kuma labanw d'e ma ka jɛmukan kuncɛ seconde 20 de b'i bolo jɛmukan non mi ka boni seri dɔrɔn ala ka le dusu mi ka boni seri sinon jɛmukan banna i ka ŋa tigɛ ala kun banna i y'a tɔ ka kuma a y'a sinon kuma laban kun bɛ n'a b'a jaabi ma non olu fɔlɔ la daminɛ ne laban de y'a kɛ le dusu y'o f'i ye o ne fɔlɔ na ma tagi kɛ mun bɛ commission mun kɛra malidenw ma n y'a fɔ mun ka ɲi kɔrɔlen ni kura an y'a différence yan fɛn dɔ bɛ fɔ de ala barika la n ka kuma tiɲɛ segin ma i parti gɛn k'a fɔ i tugura Sumala kɔ o Sumala kelen y'o bila i taara tugu i bɛ ka salle d'émission la i y'o fɔ ko ban mais min fɔ dɔrɔn Sugali ka yɔrɔ la a tɔgɔ fɔra a ma fɔ sisan e fɔ ka kɛ ɲɔgɔn jaabi donc an b'a bila honoré par Sugali ala fo ka barika la n'ala sɔnna ma le 8 juin Malidenw bɛ tiɲɛ segin tiɲɛtigiw ma ala ka barika don tiɲɛ na ala ka barika don Mali autorité la n'o bɛ fɔ ma n y'o fɔ bi moi je suis très fier Musa i b'u ka micro tigɛ Musa u ka micro tigɛ an ka jɛmukan ban u ka micro tigɛ an ka jɛmukan ban ayiwa an balimaw an b'aw fo dantɛ foli min na min ye an kun bɛ ka kuma OMT s'il vous plaît non s'il vous plaît je n'ai jamais dit une transition on y a soutenu ok jɛmukan banna kuma an b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na Kadija Fofana ale tun b'an bolokɔrɔ min ye an tɛ an sen bɔ a la ka taa se Ousmane M Traoré jeunesse M5 RFP min ye Sidi Touré ye secrétaire à la communication Parena ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadou Diallo min ye Musa Sanogo ye ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamini Kulibali Morlayi Touré fo ka taa se Augustin ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an balimaw bi débat kɔni a ganna kosɛbɛ an ye caman ta waati la an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ